ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep onu joni tuma damarka josawati ka wuruki ka bama katama malo ya bani kana ka dege den kulukuto imotab dumia anu senanga me shoma ndiko na me shoma na ya intitulé ko sondo la nature nga sunku yiniga ka sunku yiniga okorodori ka an yere yiniga ka sunku yiniga okorodori ka an lamini yiniga o la sambi foli dan karamo bama no ibadi samake ale me kungo so promoteur na initiateur o la karamo eni tuma karamo kulukuto dumia ya ni tuma mangala me jeklu be mo be fo kuni sene anga emission kono kuni jo kuni sene ko damarika jo sabati ka urugi ka bamba ko ka twama aywa karamo foli tamene ko yo biamina kuma nga fenyana ma ni ma fen moloma dokan o mumbe ansingoro o do nya bi pa kona do nya ti pa kona do ka dun fen do ka dun fente o namba foko kote français la escargot o kotere o iba non scientifique fanye o ka makudu do fanye o kata se aga système de reproduction ma donc ani o a magonya do awi ngali jaranye kramoko samia donda temena be samia kono sanin kote nunun kununa ni do kwama ko kregete fana wala do bo fama tobugana obale wele ko escargot non scientifique emi oye lusakatina fulikai abina fo olu yaye iba fo ni fara mi ni anyegenendo ani fana fendo be bo fara inkono min kanugu imaya o de lusakatina fuligani obo de jateminena nga anga kana ani nyebe femununa ani nunu yere komi rauna onye togoda ko kote oye kuma moloma bay kuma chama am sega kuma o kan kosebe ani fana dogo ko kregete amba don fana ka fo ko ni fleni abe bocho mina na donate abe grende akonodi iti sega mine to fosi sorala o de ya o dola o ya akote mayoro o ya kregete mayoro parce que an na nyine ka fo ko tuabu fana yemi ala o fana ban kuna o ka fo kana ka so de biyala anaka so de biyala abe doso ingono niko kibina kodo kala o ya doyoro de aba yere grente o kono ka anyama dogo fiu etise kaye bon fo wakati ka ke abe soroka bo samia ni selena ni yoro nata nunu be kunendo kungo soya ikana laje ta kaka magande kolo bala bari abe nyimini ke abe munyimi abe yiri furabulu de nyimi abe biunde nyimi ani fana abe seka minani fana ke bari ikana le kaka so imba kota ko fari magamando de ale bi seki inoro denena no ye kogoe ame mi mero ko le mur ka noro denena ka yele sanfe abe seka janya ka tebe metri flaka ina fo kosa ina anyemi quoi donc ni me ko fo ka yele fo plus de 2 mètres quoi ka yele plus de 2 mètres imaya mo ka donga fo anaka so de bi yele abi yele fasade bala de o beni ni fen kala anga demisenu kuna classe sheginana anyogon filima ko flate nin kan ka fo demisenu ye kaburu be boko kala mamindo muna bari nimba an sengoro samie bo tinya do ka fo kon anyu ka kero nu u balo yoro chamanchien a belebele ta an bolota o ka dogon mais abdo be yini ngane boloka imbota nin krefeta imaye abi yini ngani bo donc okoro imuye ko fendo do abanga sigidala abanga sungun kono anga yini ka don wa anga tono chama soro ka don non na me se ka kuma tono kan sisa ayere min bolen flenie ni be du ne yere ni mo do blala nyona kosani na ya uluye b'a fɔ kɔgɔji dangan o mɔgɔw ye ani tukɔrɔ bete nu
a dɔw nana Bamako yan u nana don ne ka tu kɔnɔ u ko ko k'i b'a sɔrɔ ko kɔtɛ bɛ sɔrɔ nin tu in kɔnɔ u ye so de ta dɛ ka yala nin tu in kɔnɔ ka kɔtɛ tɔmɔ fo ka so fa n kunnaja yɔrɔ kɛra min ye u bɔtɔ nin bɛnna de ne ko n ko n ko nin y'a jumɛn ye sisan kulu ye suman sɔrɔ kulu bɛ taa dun de koyi ne ko n ko tɛ kɛ ne ka tu kɔnɔ yan n ko an ka tu maralen don walasa nin fɛn nin kana tunu kelen a ka kɛ kalanyɔrɔ ye fila an ka se ka nin fɛn in fana a tɔnɔ bɔ cogo wɛrɛw la min tɛ dunni dɔrɔn ye i n'a fɔ sisan nin bɛ kɛ ka furakɛli kɛ a bɛ kɛ ka furakɛli kɛ mun na fɛn damadɔ bɛ nin na olu bɛɛ ye fura y'an bolo a fara ye fɔlɔ ye u b'a fɔ ko bɔgɔjɛ b'a la calcaire a filanan ye a bu ye o bɛ kɛ ka kɔbɔ furakɛ a sabanan o ye nɔrɔ min bɛ bɔ a la n'an b'a fɔ o ma ko daji salasala sali façon min namanamaya min b'a la o fana bɛ kɛ ka mɔgɔw ka kurubana ni golobana caman kunbɛn n'an ko k'an bɛ taa fɔlɔ nin na o ye calcaire de ye ka a jeni ka a lamɔ ka jeni ka a fɛn jenitan bɛ bɔ a la i bɛ fɛn min sɔrɔ kako nin kɔnɔ ye o ye bɔgɔjɛ de ye bɔgɔjɛ min n'a bɛ kɛ ka bana caman kɛ hali u b'a fɔ ko calcul i y'a ye min bɛ mɔgɔw kɔnɔ calcul rénaux ko bɛlɛkisɛnin ni fɛn ninnu nin bɛ kɛ k'o dɔw labɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan nama min b'a la dɛ golo minnu bɛ yen ni a bɛ kurukuru a yɛrɛ ma i m'a ye ni tuma dɔ la i b'a fɔ ko goro façon ninnu nama nin bɛ mun o de la régulièrement ka o latunu bon n bɛ mɔgɔ dɔn minnu ko kɔtɛ bɔlen tɛ nin yan ko ka bala la sisan dɔrɔn ka kun nin tigɛ n'i ye kun in tigɛ bu min filɛ kɔfɛ k'o tigɛ ka o ja o mugu dɛ ni bɔlɔ bɛ bɔ mɔgɔ la o ye kɔbɔ juguyalenba ye dɛ k'u b'o de kɛ k'o salo farafin furakɛlaw ka hakɛ to n bɛ k'an sen don yɔrɔ dɔ la nin ye min kan ka kɛ kɔlɔsili kɔnɔ i m'a ye nka a bɛ nin fɛn in nafa fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ a fagali dɔrɔn ye i m'a ye a ma kɛ a dunni dɔrɔn ye i m'a ye donc o y'o filanan ye a sabanan ye min ye sisan o yɛrɛ ye nin ye ladilikan de ye anw fana ma ko ni mɔgɔ ye nin ye i ka yɔrɔ min na i ka sigida la n'i y'a dɔn k'a bɛ kɔ da n'i y'a dɔn k'a bɛ kɔ dawolo la a bɛ ji fɛn o fɛn dawolo la k'i kɔlɔsi o ji donni na nin min filɛ sugunɛbilennin de bɛ mɔgɔ minɛ nin bagan in fɛ bari sugunɛbilennin banakisɛ o de b'ale la n'u ko a ma ko vecteur i m'a ye donc ni mɔgɔ ye nin ye jida o jida la n'i tora ka taa kɔ dawolo ni fɛn na n'i ye kɔta ye i yɛrɛ tanga o donni ma n'i donna la baasi tɛ dɛ i bɛ sugunɛbilennin de ta o bari nin fɛn min filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ ko sugunɛbilennin banakisɛ bɛ yen nɔ i m'a ye donc o fɛn de filɛ an bolo nin ye n'an bɛ ka nin kɛ bon nin bɛ fɛn damadɔ wɛrɛ fana yira anw na an ka sigida la n'i y'ale ye kogo la dɔrɔn o kɔrɔ ko an b'a fɔ ten ko ji ma ban quoi ko ji bɛ nale i m'a ye parce que kɔtɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ ale bɛ yɛlɛ sanfɛ ka ji de to yen ji ka tɛmɛ ale bɛ sɔrɔ ka jigin a bɛ binw caman dun an fɛ yen minnu man ka tunu wuluninkulo ninnu bolo ani basa ka datu ni fɛn ninnu olu caman ale b'olu dun ka balo o de y'a to ne b'a fɔ n k'a kana magama lajɛ tan ne ɲi b'a da kɔnɔ a tɛ mɔgɔ kin sa i n'a fɔ olu bɛ mɔgɔ kin cogo min na nka a fana bɛ se k'a yɛrɛ ka fɛn ma k'a ka ɲimini kɛ a yɛrɛ bɛrɛ ma k'a ka fura dun k'a ka yiridenw dun k'a sɔrɔ a ma dɛsɛ o se b'a ye bon sisan an b'a dɔn k'a fɔ an b'a dɔn tɔgɔ min na n'o ye kɔtɛ ye kɔrɔ ka bon a kɔrɔ ka gɛlɛn yɔrɔ dɔ la bari a ɲɛfɔli la nin de nana kɛ kafoɲɔgɔnya yɛrɛ tamasiyɛn yɛrɛ ye bamananw fɛ yen munna bari nin fɛn min filɛ nin ye n'an b'a fɔ ma ko escargot a si ka ca o ye caya da ye bari dɔw b'a fɔ ko 40,000 ɲɔgɔn diɲɛ ɲɛfɛ nka anw fɛ yan ni lusakatina folikan in bɛ yan nɔ nin ye anw ka kɔtɛw la kumabaw ye bon n'i bɛ taa kɔgɔjida la kuma dɔ la i bɛ belebelew sɔrɔ min ka bon n'u ye bon sisan kafoɲɔgɔnya tamasiyɛn kɛra nin na mun na i m'a ye nin ye bagan ye cɛya ni musoya a fila bɛɛ de bɛ bagan min na hermaphrodite mɔgɔw b'a mɛn ko cɛ tɛ muso tɛ a yɛrɛ a fila ɲɛkɔrɔ nin a cɛ tɛ muso tɛ
Emaye o koro jume ko cɛya b'a la musoya b'a la ko cɛ do muso do kɛ voilà bon parce que ni ale b'a bɛɛ mɔgɔ ye bamanankan fɔcogo tɛ pour dire que a fila bɛɛ b'i la quoi o b'a fɔ i tɛ cɛ i tɛ muso ye parce que cɛ ye fɛn dafalen muso ye fɛn dafalen fɛn t'a kan quoi donc o ye kuma n'a fɔcogoya ye sinon tiɲɛ yɛrɛ la cɛ do muso do cɛ do muso do parce que i b'a fɔ cɛya ni musoya bɛɛ b'ale la quoi donc wa a bɛɛ bɛ baara kɛ a bɛɛ bɛ mɔgɔ ɲa a bɛɛ bɛ baara kɛ a bɛɛ bɛ mɔgɔ ɲa mun na parce que ni ninnu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan nin tɛ belebeleba kelen ye bolo ni ne ye nin belebeleba kelen wɛrɛ ɲini sisan ka na fara nin kan k'u fila bila ɲɔgɔn kan wagati ni wagati bɛ se i bɛ taa sɔrɔ u nɔrɔlen de don ɲɔgɔn na o ye fɛn filɛta de ye wa fɛn mɔlɔmaba de y'o yɔrɔ ye parce que mun bɛ kɛ cɛya bɛ bɔ nin na o bɛ taa dɔ nin na dɔ in fana o fana b'a ka cɛya ta o fana bɛ na ale la o kɔrɔ ye jumɛn ko n'u tilala u ka kɛta la ninnu fila bɛɛ bɛ taa n'u yɛrɛ nɔraw ye u la nin bɛ taa n'a fan ye ka t'o da nin bɛ taa n'a fan ye ka t'o da ka taa jateminɛ k'a fɔ ko ni nin ko k'a bɛ fan da a bɛ se ka se fo fanden 100,000 ma o ye fan caya dan ye dɛ mais fɛn yɛrɛmaw caman de bɛ kungoso nin kɔnɔ min b'ale dun donc n'an b'a fɛ ka nin ɲɛfɔ yɛrɛ ka ɲɛ k'a fɔ ko nin kɛra kafoɲɔgɔnya yɛrɛ taamasiyɛn ye bamanan nkalon kuma tɛ parce que i y'a fɔ cogoya min na ɛrimafodi do kɔrɔ cɛya ni musoya bɛɛ b'a la donc o la fila mana u nara ɲɔgɔn na i b'a ye minnu nɔrɔ ɲɔgɔn na sisan nin bɛ a ka denkisɛ bila ka taa ni musoya la dɔ in fana b'a ka denkisɛ bila ka taa ni musoya la donc a dun kɔtɛ bɛ fan da de donc a bɛ taa dingɛnin dɔ fɛn k'a fan da bon olu fana koki in ye i b'a fɔ a fari dɔ de parce que ale bonyatɔ fana ni koki in de bɛ bonya ɲɔgɔn fɛ ka taa donc i b'a ye a bɛ tɔɔrɔ ka kɛ kɔtɛdenni fitininw ye donc kɔtɛdenni fitininw bɛ bonya dɔɔni ka fɛn donc a b'a fɔ olu reproduit ka di dans la mesure où a bɛɛ bɛ den kɛ quoi c'est-à-dire olu mana kafoɲɔgɔnya kɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ taa n'i ka fɛn ye donc o bɛɛ bɛ se ka kili da quoi voilà donc c'est un peu ça o de y'a refroidissement yɔrɔ dɔ o de kama an fɛ kafoɲɔgɔnya fɔcogo dɔ ye an fɛ ko kɔtɛli donc a kun ye nin kɔtɛ in de ko ye a kɔtɛ ninnu bɛ reproduit cogoya min na voilà donc intimité fɔcogo dɔ de y'o ye bamanankan na ko kɔtɛli voilà donc anw bɛ min ye a fara fana na i m'a dɔn n'i ye fara nin ta k'a lajɛ nin min filɛ nin ye n'i ye fara ta k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ fara nin belebeleba de filɛ nin ye yan o dawolo nin a bɛ n'a fɔ o dawolo ma ba dilanli la o ye kelen filanan kori fɔlɔ bɛ yen nin ye filanan ye sabanan naaninan duurunan wɔɔrɔnan fo 7 ɔ a bɛ fɛn damadɔ yela nin na quoi nin kɔtɛ in b'a ka ɲɛnɛmaya la fo san 7 ɲɔgɔn o kɔrɔ ye jumɛn munna ninnu bɛ tunu tilema fɛ nin kɔtɛ min filɛ nin ye nin bɛ don nin kɔnɔ fɛn ɲɛnɛma ye a bɛ don nin kɔnɔ k'a yɛrɛ datugu ni falaka dɔ ye n'a y'a yɛrɛ datugu i b'a fɔ ko n'i ma fɛn tɛ o b'a fɔ o ma ko hibernation k'a b'i da ka sunɔgɔ o kɔrɔ ko samiyɛ bɛ ban sisan dɔrɔn i b'a fɔ ko kɔtɛw tununa i b'a fɔ ko kɔtɛw tununa u bɛ mafa kɔnɔ de u donna wo dɔ la ka t'u mafa yen ka da ka sunɔgɔ dɔrɔn o kɔrɔ ko ninnu mana tilema sɔrɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ kɔtɛw dadalen bɛ sunɔgɔ la wo dɔw la minnu sumalen u tɛ bɔ tile bilen na dɛ dogodogo minnu yɛrɛ t'i ye tile yɛrɛ tɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ o de ka d'u ye ɔ ni mɔgɔ min taara o sɔrɔ yen sisan ka sɔrɔ ka taga nin lakunu i bɛ se k'a lakunu cogo jumɛn na i b'a fɛn in ci ka bɔ a la a bɛ kunu n'a kununa dɔrɔn ale ka kununi ni binugu falenni kan ka bɛn quoi o kɔrɔ de k'a tɛ bɔ samiyɛ daminɛ na sanjiba dɔw de bɛ na fɔlɔ ka sɔrɔ k'ale lakunu parce que ale bɛ balo bin ninnu ni yiribulu ninnu de la voilà ale b'olu de fɛn ɲima voilà a b'o de dun ɔ mɔgɔ dɔw nana kɛ sisan k'u y'o faamuya f'u bɛ nin fɛn in mara u b'a mara cogo di u bɛ sansaraw dilan a la i b'a fɔ sɛw ni fɛnw bɛ mara cogo min na k'a magɛrɛ dugumala la ka to k'a ɲigin ka to ka dumuniw filikɔrɔ u tɛ bɔ tuguni ka taa o dogoyɔrɔ la u kɔni bɛ gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na ka fan caman sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ bi diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ka wari sɔrɔ o la tiɲɛ yɛrɛ la wari caman k'a kɛ kɔtɛ maralaw ye quoi i m'a ye wa donc o de bagan filɛ anw bolo nin ye ni a bɛ kungo so an senkɔrɔ yan nɔ n'an bɛ se ka nin fɛn ninnu fɔ a ma o ye fɛn damadɔ dɔrɔn de nka mɔgɔw bɛ furakɛli ni fɛn minnu kɛ nin na o kɛcogoya ka ca dɛ n ye a fɔ k'a bɛ kɔbɔ kɛlɛ a bɛ golobana kɛlɛ a bɛ kɛ ka saloli kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ dun fana wa n'ale bɛ yɔrɔ la fana o bɛ banakisɛ dɔ ko fɔ
donc mɔgɔ k'i yɛrɛ tanga ji donne ma o la ani o n'a ɲɔgɔnna caman i m'a ye donc lusakatina fulikan nin an bɛna min fɔ o yɔrɔ la an bɛ se k'o fɔ ka fara kan bon anw taara ɲininiw kɛ ka taa sɔrɔ kalanw kɛlen bɛ nin kan donc nin min filɛ nin ye sisan dɛ a kana lajɛ k'a ka dɔgɔn tan dɛ se bɛ nin na dɛ se nin ye dabama ka fɛn dannen de sunkun kɔnɔ fɛn dɔ de don kɔrɔ ko seba de b'a ye seba de b'a bolo ɔ anw ye recherchew kɛ n'o ye ɲininiw ye ka taa sɔrɔ ko dɔ kɛra Hawaii n'o ye Ameriki fan dɔ ye nin kɔtɛ nin u nana nin nɔfɛ ka taa n'a ye yen kɔtɛ dunan dɔw de tun bɛ yen u taara olu bila yen ko o ka yɔrɔ cɛ ɲa i n'a fɔ hali yan yɛrɛ denmisɛnninw mana na kuma dɔ la n'u ye nin u b'a fɔ ala i jɔ n ka nin ta ka taa bila n ka so dɛ i bɛ taa bila i ka so a bɛ caya i ma o kɔtɛ ninnu nana caya Hawaii fo ka yɔrɔ bɛɛ fa ka tiɲɛni kɛ fɛn min kun nana ko walasa yɔrɔ cɛ ka ɲa n'o nana i cogo yɛrɛ fo ka yɔrɔ cɛ juguya yɔrɔ a kɛra baara ye u ye nin kɔtɛ nin ta farafinna yan nɔ ka taga o bila o kan u kɛlen na ka taga o bila o kan o tun b'a fɛ de ko nin kɔtɛ in ka olu dun quoi ni nin kɔtɛ ye olu dun o tun bɛ kɛ olu ma o ko ɲɛnabɔlen o ye fɛɛrɛ sɔrɔlen olu ka kɔtɛ dɔ in cayali la baara wulila yen de koyi baara wulilen na nin kɔtɛ in nana ka o kɔtɛ min tun bɛ yen dɛ n'o cayalen don k'o yɛrɛ to yen pewu komi ale bɛ binw ni salatiw ni fɛn ninnu dun ka t'i ɲɛsin sisan olu ka binafɛnw nu caman filɛru ninnu kan an'u ka yirimisɛnninw n'u ka fɛn ninnu k'olu dunni daminɛ sa ka sɔrɔ k'ale yɛrɛ caya sisan f'a bɛ ɲini ka dama tɛmɛ problème kɛra fila ye problème fila kɔtɛ dɔ cayara olu ye kɔtɛ wɛrɛ ɲini c'est-à-dire l'escargot cannibale walima l'escargot carnivore o ka taa dɔ ninnu dun quoi donc pour que ka dɔ ninnu dɔ bɔ olu la ale ma taa sɛgɛ fili ka kɛ a kɔtɛ ɲɔgɔnw na ale taara a kɛ fɛn wɛrɛ dunni ye k'a yɛrɛ la caya san 50 kɔfɛ nin kɛra 1900 de u taara ni nin ye san 50 kɔfɛ u tilala ka taga kɔtɛ wɛrɛ ɲini ka na o ye kɔtɛ cannibale ye min bɔra Amérique sisan Amérique du Sud ka o ta ko o bɛ taa ninnu dun ani kɔtɛ dɔ ninnu sisan de dunni ko kuma dɛ a kun ɲɛsinnen bɛ o kɔtɛw yɛrɛ de ma sisan baara wulila tuguni o fana taara ka taga a y'o fɛn fila bɛ to yen koyi ka sɔrɔ k'i ɲɛsin fɛn ɲɛnɛma wɛrɛw ma sisan sunkun kɔnɔ yen nɔ ka olu dunni daminɛ mɔgɔw kɛra problème fɔlɔ o jaabi o kɛra problème ye o jaabi min kɛra problème ye u nana k'u bɛ filanan fana kɛ ko o fɛɛrɛ sɔrɔ o la o fana nana kɛ tiɲɛni ye bon an ye nin yɔrɔ in na an y'an miiri da kan k'a fɔ sunkun filɛ nin ye an ye min fɔ ko k'an ka sunkun ɲininka sunkun k'a jaabi d'an ma nka nin kɛra jaabi kolon de ye mɔgɔw ye mun ta ka taga k'u b'a dilan u yɛrɛ ye i b'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ kɛ damari masa ye quoi ka fɛn dɔ solution sɔrɔ min nana kɛ u yɛrɛ ma tiɲɛni ye sisan k'a kɛ gɛrɛgɛrɛ o kɔfɛ sisan u y'u bɛɛ t'u dama nka u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛmɛ sarada la olu ka fɛnmisɛnninw minnu siw tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ u ka ntorimisɛnninw n'u ka fɛn ninnu l'escargot géant la kɛmɛ sarada la a ye 75 de faga o la 25 de tora yen wa hali bi solution ma sɔrɔ nin ko in na bari adamaden n'a a miirinanta n'a ka kɛwale a y'a jateminɛ k'a bon k'a jɛ o kɛra kɔlɔlɔba de ye donc o kɔrɔ ye jumɛn ye ko nin fɛn in dɔnni an fɛ yan anw kɛlen k'a ɲini k'a tɔgɔyaw dɔn ka sunkun ɲininka a bɛ mago ni mago minnu ye ani a b'an tanga bana ni bana minnu ma an k'o minɛ o y'anw niyɔrɔ ye nin ko in na an ɲɛ bɛ nin fɛn in na ni a bɛ wele ko kɔtɛ ni escargot de don u b'a fɔ ale ma tubabukan na ko gastropode gastropode ye jumɛn ye sisan n'i ko k'i b'o tubabukan woloma sisan nɔ o kɔrɔ ko furu bɛ sen na ale bɛ furu la sen bɛ furu la a bɛ tagama o de kan o de bɛ ɲugu a kɔrɔ a bɛ n'a fɔ sisan nɔ an ye min dɔn furuko la quoi k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ suma yɛlɛma i furu bɛ lamaga i kɔnɔ de i m'a ye i furu bɛ lamaga cogo di fasa min b'a la n'o bɛ sama ka bila ka kuru ka bila dɛ o de bɛ suma ni la yɛlɛma i kɔnɔ la o de y'a to tuma dɔ la ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la fo i furu bɛ mankan bɔ ko kiyo o b'a fɔ ko fiɲɛ b'a kɔnɔ a bɛ ka lamaga bon nin fana bɛ ten de ni furu de b'a sen na o de y'a to sen dalen bɛ dugu ma furu fana bɛ sen na i bɛ kɔtɛ natɔla ye a sen bɛ ɲugu a kɔrɔ fasa bɛ sama ka bila a bɛ ɲɔni ka taa ɲɛfɛ
nazara ko ma ko gastropode o de ni tagama sen a furu fana b'a sen na donc a dalen bɛ panpara min kan o ye sen nka furu fana don n'ale ye dumuni kɛ a bɛ jigin o de kɔnɔ sunkun kɔnɔ anw ye jaabi mun sɔrɔ ni lusakatina fulika nin na n'o ye kɔtɛ ye ni dɔw ko ma kerekete ni u k'a ma tubabukan escargot o ye nin ye an ye min sɔrɔ ka di an lamɛnbagaw ma hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc ɲɛfɔli min tun b'an fɛ sunkun ɲininkali kɔnɔ kɔtɛ kan nin y'o ye aw k'an b'a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko tema sunzun ani bacema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko